an ka farafin famaw n'an k'olu ma chef coutumier olu bi baara min na Burkina Faso gouvernement y'a lɔn o ye n'o o kɔnna ko o bɛna sɛbɛn ta k'o waleɲuman lɔn a sɛbɛn y'a yira ko farafin fanga mɔgɔw tɛna politiki kɛ tugun o kosɔn an sera Saliya Sanu fɛ ale ye Dagaso famacɛ ka kɔrɔsigi ye. Tuma dɔ la ni i n'a fɔ an ka CNT bɛ cogo min na a bɛ fɔ ko farafin famaw ka mɔgɔ di ni ko ka gbɛn lo yɔrɔ min na anw kan ka sigi ka kuma k'a ye mɔgɔ min bɛ se ka anw mako ɲa an b'o di nka an ye mun ye o kɔnɔna na n'o taara fɔ min ye o b'a dencɛ le minɛ k'a di o ye politiki yɛrɛ famaya don politiki la o yɔrɔ la a kɛra namara ye fama yɛrɛ kɛra namaratɔ ye o yɔrɔ la o ka farafin famaw da bɔ politiki la. Ale sɛbɛn bolo nin fana b'a yira ko farafin fanga tigiya ko sara taara Saliya wula fɛ o ka kan kosɛbɛ ale yɛrɛ fɛ farafin famaw o ye tiɲɛni caman don fanga ra. Parce que anw yɛrɛ ka baara bɛ yɔrɔ min na anw b'a kɛra sara yɛrɛ taara parce que a kɛra komi an bɛ nana an ka baara de kɛ baara min tɛ kalifa ni bɛ anw ma an bɛ nana o le kɛ ni mɔgɔ nana ka na o ka ko sara aw lo kan k'a ɲɛnabɔ mais i bɛ taa faama dɔw fɛ a mɔgɔ fila le ko b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ kɔn ka taa ka denw filɛ ka wari don olu bolo n'o ye wari ne mana ka na mun ye wari d'u ma n'o nana o bɛ kuma d'u ma n'o ye kuma fɔ ka ban e ni min nana o bɛ ban ka kuma d'u ma kuma tɛ d'a ma o bɛ tila ka kuma ta k'a di mun ye wari d'u ma ka fanga ta k'a dun u ka kuma na ka sɔrɔ tiɲɛ taara. Zakariya Sanu bi bɔ Julasoba ni bɔbɔw ka famanba bi o yɔrɔ la le ale kɔni fɛ gouvernement tun kan ka fɛɛrɛ tigɛ fama ninnu kana to ten. Parce que farafin fama a tɛ baara kɛ a sigilen kiti tigɛ dɔ la foroko musoko kɛlɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw o ka t'u o filɛ ka dɔɔni d'u ma pour que o yɛrɛ ka to ka balo parce que courant b'o fɛ yen o denbayaw balo farafin fama caman bɛ yen ni dunan barika ka jigin an fɛ ni a tɛ mɔgɔ lɔn ko dɔ y'a sɔrɔ nin an bɛ taa farafin famaw lo kama an bɛ taa bila olu fɛ donc ni olu tɛ sarara o bɛna kɛ ka bi dɔ la vie gɛlɛyara. Ahmed Zerbo ye kibaruya jɛnsɛnla ye ale fɛ farafin fama ninnu o lɔyɔrɔ ka bon nka politiciens tun y'o tiɲɛ. Politiciens olu nana o nin don k'o na ko nin bɛɛ can régime dɔ tɛmɛna o bi dugutigi to yen ka taa dugutigi wɛrɛ sigi a kɔrɔ a nana kɛ ko gɛlɛman ye dugu caman na ni o sera ka chef coutumier ninnu to o yɔrɔ la o b'o ka baara kɛ normal o m'o sen don o m'o nin don o ka ko ra je pense que o bɛ se k'u ka baara kɛ ɲɛnama mais pour que u ka se ka baara kɛ fana kɛ fo gouvernement ka ban ka fɛn ɲini ka dɔn. An ka famaw ka dayɛlɛma o ka ɲi ka bɔ dugudenw yɛrɛ lo la o ye Jean Noël Buguma ale ka faamuya k'a ye. Sara tɛ se ka di chef coutumier ma an ka chef coutumier n'a y'a jateminɛ ka filɛ o joli lo b'an fɛ bi in na Burkina yan n'an ko an bɛna ninnu bɛɛ sara budget lo dɛ a tɛ se gouvernement tɛ se ka lɔni ninnu bɛɛ ka charge a ka gɛlɛn o bɛ se ka sira min sɔrɔ komi an ka ladakɔrɔw la fɔlɔ la mɔgɔw tun bɛ baara kɛ cogo si minɛ village yɛrɛ kɔnɔ village dugudenw lo bɛ baara kɛ pour que ka se ka faama dɛmɛ. Mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko a kan ka kɛ i n'a fɔ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ lɔ ni a ka sigida faama ye n'i y'i bɛgɛn balo i b'o sɔn n'i y'i sɛnɛ kɛ i b'o sɔn n'i ye nafolo sɔrɔ i b'o sɔn ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔ la o bɔ Julaso.